No
Mariana, Estimana, Algo Semangala.
Tata bari orete kumalula mama nu manga giya ponya Kadar gila te ore bororo mula tisu yalala Kawara de pro ore jeva de zona ko chamanga Hey gimarula marule Mania dae maru mania buriti ngalare Akola kanya trono ye jamago boygo Yandi jamala jamaye rogala Yandi jamala jamaye lamena Mamadu mana bina ngadu volande seriyaro Hamra mwimana Hamra bina ngadu volande dene fayaro babe mania Nabala bina ngadu volande bal mayaro refona ngadu ngofuna ba Mamadu ibarila kurmana ya kuragan magunda kurumale cho Mamadu femenda berana nasi agulanu macho. Mamadu bemadana. Mangene se moye no ngare madraune. Ayete la ko kayete. Inabila tumla yare diama. Nubukro ne fo abare kanyara. Angada ngore la tu basa gawulga. Basa gawulu ngane yakurmanga. Kalairu tale kurano yanda wa fere. Magana zamuro boro manate o kale lairu lakire. Tata wale kurmanga, kabari moro tawa yete nere kobre, amo wale kobro loe kane mangwe. Moro tawa manate nere, moro me. Moro tawa moro kono kati kono madina maro yae. Mamadi tulata tunu mano, alama nasi ngai tulata parugano. Ayana kiti choro moro maiga kuga. Medio wajalla, kamaru gulore wale kapa muzabu. Kapa degi apuno wale badare be madiyala, Mamadu. Ini arma bla krone be madiyala. Ega be gulom naga sebe kuma ponye ngana ngani ngano wanzana. Aye be munyulao, e manu che kolonga. Tamola kasukona aburu jagete. Ni harpiri dele pantam betme. Ni musulman den dele musulangulan den betoro. Ni ganamba den wele konvin bana den betoro. Mamadu Jarako, kita gonin fo kiki shige mimbu kono o kanche. Obi shema kwete nimisha. Parce que man ko mal pe ma barga bane o te tarawle shumila barke Sangaranga kenani gaya Mamadu bana ana made dobe hey abi wala faka so abi ka halalai afafe
abi wala faga so abi gahala lai abafe alhamdulillah rabbil alamin ubidingala kata korea na kira fello na kaga sensora sira fenne mama na mega akono amuru kuma ne tiye na ne abi shukura ne me kuma dara sangaranga kalande ade makarawle aparga awye ya ku karuna aparga awye na jene selfu karuna ne pe ngondo sera ne aw sera kera ninga na makuma na taranda na swanguru girki dogo so baro sigi so akasi soche anakubote alihi orange bismillah Sèbani Muhammadu ako jamala kuma amanu ho parce que ni kuma nyuma fo o de bia ma nyuma e ni kuma nyuma fana fo o de boya ma jugu pala kan tisi ma jugu toro ma amina ko ka bo ka barenche ani muso donba ani pompi ka defu Apa me kena me gambe ame anyere de ka kene ka parce que lingo ngola ko wulila abe ko me don ko de ko wulila ni don ko fona ko wulila abe ko do zaman ngola de ko wulila ni ay su ko ka se sisama o mase kene ni ngaya sunna ayo ko balale o be ko sudale wuli Note yakuba kone kungote mane ajema abe olu bonzo ni soma ni jinetu kotaye ube yakufu nga yalo ka yakufu ubi yakufu bane afafo katlaka yakufu karamogo kefo no yesu la kono bobile kone joche muso dema ako ni bane adamade ni wale nyuma ke ni mase ka sara pena iba fo ka do atwela o do wale man 70 ya apolo ako ame anyere ka so ame anyere ka tenaka ante yere ya tenaka jara famola ka si kono apolo takete ina na kana femi fo oye apolo kiba kuma ka be nyama ka ti jufa olu y'a mɛn a diyara ye u y'a kɔrɔ faamu parce que dɔw b'a fɔ ko karima masina i ye nin kuma in fɔ a diyara n ye a bonyana ma fɛn min bonyana bɛnna adamaden ma o taara k'i bolo da a b'a bɛn n'o ma a ma bonya o ma a bɛ jate k'i ka kuma fɔta fɔ n'i ye dɔnnibaga dɛli i y'a dɛli dɔnni na i m'a dɛli nafoloko la ko tun ye kɔrɔlen ye fɔlɔ. Ayiwa abali ko ni nafolo ko do fana alhamdulillah rabbil alamin Bamako n'a lamini diɲɛ n'a lamini k'a bɛ nafolo tigiw yɔrɔ dɔn nka a y'olu to yen ka tugu dɔnnibaw la aw tugura olu finikolontigiw nɔfɛ kɔmɔgɔ tɔɔrɔ ani ɲɛmɔgɔ tɔɔrɔ boburuki donbaw abali k'i ye bamanankan min fɔ k'a y'a faamuya abulu pate jansa dɛ nka a bɛ da de jansa k'i ka gɔniburu jansa abulu e yɛrɛ jansa o bɛ sɔrɔ so o bɛ e ni ale cɛ a ko a ye silamɛya ba kelen sɔrɔ ale ni a ka kalanden ni a terikɛ Adama Tarawele abulu ko ka o ba kelen d'i ma ka don wani jansa k'i da jansa. Silamɛya 400 ko k'o di denbaw ma u k'o don tulu la k'a mɔ den bara la u ka bɛɛ tɛmɛ denbaw bara la n y'o mɛn a tɔ ye silamɛya 600 ye a ko ne jɛli salifu ko n ka 400 ta ko n k'a don woro la mɛ ne kɔni b'a don woro feerela ɲɛ a tɔ 200 ko n ka 200 bɛ yan ko